Askey, jiridɔn, sodɔn, yɛrɛdɔn, o de ɲɔgɔn tɛ. Kuma dɔrɔn ko ten. K'aw fo ka waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Nin waati na minnu sigi bɛ ka ɲɛma da Serifa TV jakanso fɛ. Jɛmukan min n'an k'a ma ko An Danbe, nin y'an sigilen ye o kɛnɛ kan. Ɔ, bamananw ka kuma tɛ sa. Juru yɛrɛ bɛ a yɛrɛ fɔ ka ban o. An n'an kun kilo ka bɛn n'a ye. O la k'aw fo ka waleɲuman dɔn k'a fɔ bi an bɛ Karita. An ni o bɛ ɲɔgɔn na, an na kɔrɔfɔ di o yɛrɛ ma. Ɛɛ, maa ka ɲi i yɛrɛ da sani an ka don yafama bala babu kɔnɔna na. O la ka daminɛ n kini fɛ ka na ɲuman fɛ, kɛnɛ wasalen don. Ka daminɛ président na Jakarija Kulubali ka na se fa yafama b'a la an ka ɲamakalaw kɛ bɛ ka kɛnɛ fa kosɛbɛ, ani fan dɔ in fana fɛ, an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. O la k'a fɔ a dan ka na Serifa TV kɔnɔ, jɛmukan an n'a nun don sisan. Kuma ka gɛlɛn ka ɲamakalaw to yan, an tɛ don kuma na fiyewu fo an ka kuma segin olu kɔ, o n'a kuma ɲama fifa. Aa, n balimakɛ, i ni sɔgɔma. Marhaba. Nba. Alhamdulillah rabbil alamin. An b'a fo, an bɛ Ala barika da. O don. Masa min ya bi kɛnɛ nɔgɔya ma. Nin kɛnɛ sanumana an ka sigi. Sagiso kɛnɛ kan. O don. Kɔfilɛso kɛnɛ kan. So dɔ jinɛ jiri dɔ yɛrɛ dɔn de ɲɔgɔn tɛ. O don. Masasiw ka wele sera ma. An ka siya. Olu yɛrɛ ye jɔn ye? Olu yɛrɛ ye mun kɛ? U ye mun dilan? O don. Jelikɛ ye Abu Kuyate de ye ka bɔ Jumara, n'a ko Jumara jelikɛ. An ye masasi jeli ye. Tiɲɛ don. Mais maa ka ɲi i yɛrɛ da. O don. N'i bɛ maa fɔ, n'i y'i yɛrɛ dɔn, o de ka di. Dɔnni da ye yɛrɛ dɔn ye o. Ne ye cɛ Kuyate. Karata ni Karata lamini. Karata ni yɔrɔ yɔrɔ bɛ danfara bɔ. Masasiw n'u jɛra de. O masasi kelenw de farala ɲɔgɔn kan an ka bulon ɲɛ ka na don kuma sujet kɔnɔ. Kuma de bɛ maa nafa diɲɛ ni lahara. I ko ten. Kuma bɛ maa ka du jɔ. Kuma bɛ maa ka dugu jɔ. Kuma bɛ jamana jɔ. Kuma de bɛ du ci, a bɛ dugu ci, a bɛ jamana ci. Tiɲɛ don. Ala k'an kisi kuma juguman ma. Amina yarabi. An bɛ kuma lafiya de nɔfɛ. O don. Masasiw bɛ yan. U k'u ka jeliw ka bila an ka don sujet kɔnɔ, an ka na Serifa TV la. O don. Ka na u ka bamanankan nɛgɛjɔrɔ kɔ, u yɛrɛ ye min ye maaw k'o dɔn. Tiɲɛ don. Maaw b'a dɔn, mais dɔ bɛ fara dɔnni kan, min tigila fɔ ka di. O don. Donc yen nɔ, Ala sago sago. Bi an b'o kɛnɛ de kan. O don. Ka Ala fo, ka Ala barika da. A diyara n ye. Hakɛto bɛ nin kan. Sali wala Mahamadu. O don. A Kulubali Dikɔ, a y'a bisimila. Foli bɛnnen b'aw la, jelitigi de y'aw ye, numutigi de y'aw ye, ɲamakalatigi de y'aw ye, a ye ɲamakala si bɛɛ mara. Donc n'an n'a ka ɲamakalaw donna, jɛ ko an b'aw bisimila, mais an bɛ sira d'u ma, dɔnni da y'i k'i yɛrɛ fɔ ye dɛ. Ne cɛ. O kɛ ten. Ala sago sago. Ɛɛ, bamananw ko ten ko maa nugu ka ɲi dɔnniya bisi de ɲɛ. Ne cɛ Kuyate, k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn. K'a fɔ donkan a ɲa mɛn. Marhaba. A nin kɔni na nin y'an kelen ye ka kuma ɲama fifa ko di. Mashallah. Fuguru bɛ daba da la dɛ. An bɛ se ka kuma wa? A sira dilen don. Sira b'aw bolo. K'a ka bamanankan nɛgɛjɔlɔ kɔ quoi. Ko di? A bɛ bɛn. Ɛ, o la n kini fɛ, n'a kɔrɔfɔ di yafama bala n ka mafɛnna ma. A kelen kɔfɛ k'a tɔgɔ jamu fɔ maaw ye. Ɔ, an na sɔrɔ ka ɲininkali ta ni k'a ɲɛsin a ma. N balimakɛ, i ni sɔgɔma. Nba, hɛrɛ sira. Nba. Somɔgɔw sira. Tɔɔrɔ s'o la. Alhamdulillah. Nba. Ne ye Dramani Kulubali ye. Ne ye ɲangolo yɛlɛmako 10nan ye. Donc ka bɔ Karita. Debo Bambara. Ne cɛ. An bɛ Ala subahana wa taala tanu. O bɛ bɛn. Ka barika da. Ka sɔli an kuntigi Muhamadu ka kisi ni nɛɛma b'a ye. O don. A n'a ka so dungew. Tiɲɛ don. A n'a ka sebaw. Ani mɔgɔ minnu y'a tugu ɲɔgɔn fo ka se bi ɲɔgɔn don ma. A bɛ bɛn. An bɛ barika da an bangebagaw ye. An ka diɲɛ labɔ sababu. O don. Ka barika da diɲɛ mɔgɔ ɲuman bɛɛ lajɛlen ye. Tiɲɛ don. An jɛɲɔgɔn minnu bɛ yan, an b'u fo. O don. An bɛ an lamɛnbagaw fo. A diyara u ye. An bɛ an lajɛlikɛbaga bɛɛ lajɛlen fo. Bi ko masasiw ka n'aw sigi ka kuma u ka tariku kan. O don. Dɔw ko tariku, dɔw ko dɔfɔ, O don. dɔw ko histoire. An bamananw yɛrɛ ko buruju. Buruju. N'i k'i ka kuma masasiw ka buruju kan. Ah, an tulo b'i la. Masasiya buruju tɛ taa kulubaliya buruju kɔ. N'i dun ko i ka kulubaliya buruju fɔ, i bɛ segin i kɔ dɔɔnin fo Manden. O, an ka taa. N'an taara Manden, n'i y'a mɛn ko kulubaliw ni ketalakaw ko balimaw don, i b'a dɔn nin yɔrɔ de la. Sabula an ni ketalakaw farala ɲɔgɔn na Manden masakɛ wɔɔrɔnan de la, n'o ye Mamadu Kanu ye. Mamadu Kanu, ale de bangena Ka ayiwa daɲɔw bɛnbakɛ sɔrɔ, ka kulubaliw bɛnbakɛ sɔrɔ, ka keyitaw bɛnbakɛ sɔrɔ. Ɔ nka manden tabiya la, fanga bɛna fa kunda de. Ni fa tɛ yen, ayiwa, denkɛ kɔrɔba b'a ta ka se denkɛ fitinin ma. Ɔ nka nin don tile na, Mamadu Kanu, a y'a denkɛ saba min sɔrɔ, n'o ye ayiwa Kanu Sinbo, Kanuɲɔgɔn Sinbo ani Lawale Sinbo ye. Donc masasiw, n'o ye kulubaliw ye, olu bɛnbakɛ de ye Mamadu Kanu ye, Kanuɲɔgɔn Sinbo ye. Kanuɲɔgɔn Sinbo, a don na, mandenkaw y'a yira k'a fɔ a dɔgɔkɛ ko manden ɲɛtaa bɛ o de bolo, ko u b'a fɛ o de ka fanga kɛ. Ayiwa, kulubaliw bɛnbakɛ ko ko ale ma ban, nka k'a to ale kɔni bɛ kɛnɛya la, fɛn t'a hakili la, fɛn t'a a farisogo foyi la, ale tɛna se ka sɔn a dɔgɔkɛ ka fanga kɛ a kunna. A t'a bali dɛ, nka ale bɛ taga. Donc parce que kɔse o tɛna se ka bila ɲɛse. Ɔ a kɛlen ka taalen ŋaniya ta, ayiwa, mandenkaw u yɛrɛ tora ka kɛ kulu ye ka n'a deli k'a fɔ a kana taga. A ko ayi, n t'a ka décision in bali, ne bɛ taga, mais ni manden jamana mago sera ne ma waati o waati, u bɛ se ka ci bila n ma, n bɛna ayiwa o ci ɲɛnabɔ, nka n tɛna se ka sɔn n dɔgɔkɛ ka mara kɛ n kunna. Donc o kulu minnu tun bɛ fara ɲɔgɔn kan, ni jama farala ɲɔgɔn kan, a bɛ fɔ ko kulu, n'u bɛna a deli k'a fɔ a kana taa, ni a ma sɔn u bolo, u ko a y'a kulu bali. Donc ale taala, o ko kulubali masa. Donc kulubali, kulubali, o de kɛra kulubali jamu ye. Ale bɔra manden nin cogo la ka taa bisimila mina Ntɔrɔnkɛlɛni. Ntɔrɔnkɛlɛni, ale bɛ Wasolon filɛ. Wasolon, Mali ni Laginɛ frontière la, Ntɔrɔnkɛlɛni bɛ yen. O tuma kulubali masa, a taara ka taa sigi yen ka i sinsin sɛnɛ kan, ka wa bɔ ka sɛnɛ kɛ. A ko ne bɛ n banban yan. Donc maninkaya dabilara, a kɛra bamanan ye. Bɛ n banban yan, bɛ n banban yan, ale kɛra bamanan ye. Est ce que Ɔ ale continuera ten. Ale ya den fɛn o fɛn sɔrɔ, u bɛɛ kɛra kulubali ye. Donc de génération en génération, ni bange bɛ na, saya bɛ na, bange bɛ na, saya bɛ na, fo ka na se ngolo tɔgɔ saba ma. Ɔ ɲangolo, baramangolo, sorongolo. O waati de la, kɛlɛ nana bin Ntɔrɔnkɛlɛni dugu kan. Kɛlɛ nana bin yen dugu kan, ni ngolo tɔgɔ saba u funtira, olu fana bɔra. Ɔ u bɔra, ngolo tɔgɔ saba u ni sorongolo farala ɲɔgɔn na depuis yen. Sorongolo, ale y'i ɲɛsin Sikaso mara ma. Donc ni kuma diyara n na, an b'a fɔ kulubali bɛɛ bɔra nin ngolo tɔgɔ saba de la. Segu kulubali, segu ngolo saba in kan dɛ. Ngolo saba, baramangolo, ɲangolo, sorongolo, kɔrɔ ni dɔgɔw de don. Donc sorongolo, ale taara ni Sikaso mara ye. Ale de ye kulubali fɛn o fɛn bɛ Sikaso mara fo ka taa Côte d'Ivoire, fo Gɔn kulubali si, o bɛɛ ye sorongolo siw ye. Baramangolo ani ɲangolo, olu y'u ɲɛsin do ma. Do, do, bi an b'a fɔ yen de ma ko Segu. Segu. Do, a tɛ wele ko Segu, a tɛ wele ko do. Ɔ u nana Baraweli de fɛ. U nana Baraweli, u nana bada la, u bɛ fɛ ka ba tigɛ ka taa do. Ɔ a don, u ma kunun sɔrɔ. Ɔ ba tigɛtɔ la, ayiwa, dɔw ko u ma kunun sɔrɔ. Donc jɛgɛ dɔ de y'u tigɛ ba la, an b'a fɔ ko pɔliyɔ. Pɔliyɔ de y'a balimakɛ fila in tigɛ, u n'u ka kɔlɛw, n'o ye baramangolo ni ɲangolo ye, ka taa do. Donc o de kosɔn i bɛ kulubaliw du sɔrɔ bi, u tana ye pɔliyɔ ye, jɛgɛ de don. U tɛ jɛgɛ, u tɛ pɔliyɔ jɛgɛ t'o dun. O y'u tana ye. O y'u tana ye. Voilà. Donc mais jɛgɛ tigɛ yɔrɔ in nɔ, dɔw fana b'a fɔ u ye funɛngɛnni dɔ sɔrɔ yen, u n'o de bɛnna kan na, o y'u tigɛ. Ɔ kɔni y'a ba in tigɛ ka taa do. Ba in kɔni tigɛra o fɛ. Ba in tigɛra o fɛ. Ɔ balimakɛ fila in, u n'u ka kɔlɛ, n'u taara do, u taara sɔrɔ tangaraw bɛ yen, buwarɛw bɛ yen, kɔnɛw bɛ yen. U taara ka taa u bisimila. U y'u bisimila do, mais u y'a yir'u la k'a fɔ u jama ka ca, u tɛna se k'a fɔ u b'u bɛɛ balo. N'u ko b'u balo, yanni u bɛ se balo kura ma, balo bɛ sɔn ka dɛsɛ u la. Ɔ, balimakɛ fila in, u ya ɲɔgɔn ye, u kumana. Ɔ, Baramangolo ni Ɲangolo, u ko dɔ ni jama ka tɔ kelen ka sagi, ɔ, dɔ ka sigi to sigilen. Ɔ, bɛnkan min kɛra, Ɲangolo, ale de ye dɔgɔnin ye, ale ni kɔlɛ tɔ segira ka ba tigɛ ka na Bayikɔ, an b'a ko Banikɔ. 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 Awɔ, Banikɔ. Donc Baramangolo, ale tora do. Ɲangolo, ale ni kɔlɛ tɔ nana Banikɔ, u nana ka na sigi yen. Awa, nin cɛ fila bɛɛ, u kɛra sɛbɛkɛlaw ye, sabula u bɔra ka min to, ayiwa, tɔrɔngɛlɛni, n'o ye sɛnɛ nin, u nana i banba sɛnɛ kelen de kan ka sɛbɛ kɛ, ka fɛn sɔrɔ, ka tila ka kɛ maa ladiri ye, ka kɛ fonisere ye. Tiɲɛ don. O y'o tɔgɔtigiya u sigiyɔrɔ la. Bon, an bɛ Ɲangolo fonfo de fɛ sisan. An b'o de fɛ. Ɲangolo, ale kɛlen ka ba tigɛ ka na Banikɔ, nka a ma waati janba sɔrɔ yen, a tɛmɛna ka na fo Banama mara la. Yɔrɔ dɔ bɛ yen ko comment dirais-je, Gaɲuwa, dɔw b'a Gɛngan. Gɛngan, o filɛ Banama mara la. Kulubaliw nana sigi yen. Ɲangolo n'a ka kɔlɛ nana sigi yen. U sigira yen, a bugunna yen kosɛbɛ, sabula a ya furuke yen ka denbatigiya ye. Ɔ, n'i y'a den caman sɔrɔ, ayiwa, den yelekew bɛ dan bɔ a rɔ. U bɛ bɔ a la. Den tɔgɔtigiw bɛ bɔ a rɔ. Nin ye tiɲɛ ye. Den dakantigiw bɛ bɔ a rɔ. O don. O den dɔ kɛra Sunsan ye. O den tɔgɔ kɛra Sunsan ye. Sunsan kɛra maa ye, a kɛra maa yeleke ye, a kɛra mɔgɔ tɔgɔtigi ye. Ɔ, fo ayiwa, fadenw bɛ ka a kɔniya, u bɛ k'a kɔniya, u bɛ ka juguya ta k'a sɛgɛrɛ. N'an ko fadenya, o fadenya dɔ sen fɛ, Sunsan, u y'a janfa k'a la fo a bɛ ɲini ka to faden janfa in nɔ. Ɔ, bamuso o yɛrɛ y'a Sunsan labila. A ko Sunsan ko taa, yanni ka to faden janfa rɔ, taa fo yɔrɔ min ka di ye, i ka taa sigi yen, e k'i ka ɲɛnamaya kɛ yen, o ka fisa i ka to fadenw ka janfa. Tiɲɛ don. Sunsan bɔra, ayiwa, Gɛnga o de la ka i kunda Darigo kan. A taara Darigo ka taa jigin Darigo masakɛ kan ka i dantigɛ a ye. O y'a ka bisimila minɛ. Sunsan donso tun don, sɛbɛkɛla tun don, cɛsiribaga tun don. Ɔ, Sunsan nana Darigo, a tun bɛ to ka baaraw kɛ yen. Ɔ, nka donso don, n'a ye sogo min faga, a bɛ na n'a ye, ayiwa, Darigo masakɛ fɛ yen. A b'a fɔ Darigo masakɛ ma a ka nin tila a mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. A tun tɛ sogo feere. O y'a a fana kɛ fonisere ye. Mais a tun bɛ métier minnu kɛ, n'o ye kalaka dilanw ye, n'o ye, ayiwa, kara dilanw ye, a tun b'o métier minnu kɛ, a bɛ balo u la. Ɔ, n'a tora ka taa o kɔnɔta la, a tun ni baarakɛɲɔgɔn dɔw bɛ ɲɔgɔn fɛ. Don dɔ la, u bɔtɔla kungo kɔnɔ, ani min taara kungo kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ, o bilara ale ɲɛ. Ja o sera ji dayɔrɔ dɔ la, an b'a ko dilan, fara dilan. Ɔ, a n'a sɔrɔ o y'a di de dun k'i fa la, donc di ma ko a kɔnɔ, a y'a dama suli kɛ, n'an b'a ko fɔɔnɔ. Ah, fɔɔnɔna. Voilà. Maintenant, o taara so. Sunsan nana ka n'a sɔrɔ o di bɔnnen bɛ fara sanfɛ. Ah, ale ko dɔ ka fara bara di bɔnna yan, donc ko ale bi o dun. A ye o dun k'i fa ka ji min a kan. A nana so, ayiwa, o ko u ma k'u ka gɛrɛ ka dumuni kɛ. A ko ayi, ko e fara, ko e bɔra dɔ ka di bɔnnen kan. Ko ale y'o ta. Ko ale y'o dun. K'o dun. Aa, ani min bɛ ɲɔgɔn fɛ ko ayi dɛ, ko mɔgɔ ka di bɔnnen tɛ, ko ne de fɔɔnɔna, ne fɔɔnɔ de don. Aa, kɛlen k'o fɔ, Sunsan ɲugunna. Ayiwa, o la, o de ye o cɛ tun ye kule de ye. A y'i kala a kan, a ko vraiment, i y'a nin waleya min kɛ, nin ma diya n ye. Donc o kalilen o kan, o kɛra anw masasiw, an fɛn o fɛn fana bɔra Sunsan na, o kɛra an fana tana ye. E ko ye jumɛn ye? Kule. Kule. Voilà. O ye siya. Kule ye mɔgɔ siya dɔ de ye. Donc o fana bɛ yen. O fana kɛra masasiw tana ye. Yɔrɔ n y'a tana fɔlɔ f'i ɲɛna. O y'o fɔ, o ye pɔlɔ ye. O ye kulubaliw dɔ tana ye. O ye dɔw ta ye. O tɛ masa Karata masasiw tana ye. O t'aw ta ye. Karata masasiw tana ye kule de ye. Kule. Mais o ye siya dɔ de ye. O ye siya dɔ ye. An n'u tɛ furu ɲɔgɔn ma, an n'u tɛ hali ɲɔgɔn kanu. Awɔ. A tɛ joli bɔ ɲɔgɔn na. An tɛ joli bɔ ɲɔgɔn na. Donc o kɛra o ye. Ayiwa, Sunsan k'a to Darigo sigi la, n y'a f'i ɲɛna, donso tun don, dɔnko tun b'a la. Ɔ, a Tora ani jinɛkɛ dɔ y'a ɲɔgɔn kanu ka kɛ ɲɔgɔn teri ye. A n'a sɔrɔ Darigo ye, u ka kɔngɔda dɔ bɛ yen. Mɔgɔ si tɛ kɔngɔda in, mɔgɔ si t'a yiri tigɛ, mɔgɔ si tɛ sɛnɛ kɛ yen. Mais jinɛkɛ in y'a fɔ Sunsan ye k'a ɲini Darigokaw fɛ, u ka yen d'a ma. A y'a ɲini Darigokaw fɛ, Darigokaw ko ko ayi, ko nin yɔrɔ man ɲi, sabula sigifɛnw de bɛ yen. Ni mɔgɔ o mɔgɔ y'a ɲini, jinɛw b'i kun ci, o bɛ i mana yiri tigɛ, yanni dugu ka jɛ, yiri bɛɛ bɛ sigi a nɔ na. Ɔ, Sunsan kɔni y'i jija u nɔfɛ, siɲɛ kelen, siɲɛ fila, fo siɲɛ saba. Ɔ, ko wulu min ko a kun ka ti, ɲama t'o la. O tiɲɛ don. I nana kalifa don anw ma, a ka kan ni fɛn min bɛ yɔrɔ min, an k'a f'i ɲɛna. O tiɲɛ ye. Ni i m'o lamɛn, ayiwa, ni min ma nin sɔrɔ, o y'i yɛrɛ nɔ ye. A ko basi t'a la. U ye kɔngɔda in d'a ma, a y'a yen jiri tigɛ k'a ɲa, foyi m'a sɔrɔ. Samiya sera, a y'a sɛnɛ kɛ yen, a y'a baraw dan ɲɛ. I bɛ sɛnɛfɛn fɛn o fɛn dɔn n'a bɛ se ka dan ɲɛ yɔrɔ la, a y'a dan ɲɛ. A sɛnɛfɛn ɲɛna kosɛbɛ. O kɛra sababu ye, Sunsan fana masayara ayiwa sigiyɔrɔ n'a ye, sabula a y'a fɛn sɔrɔ. Ayiwa, o jinɛ terikɛ in, o de fana y'a yira la a ka muso furu, sabula maa kelen ko tɛ ko ye. Donc a y'a Alu Sangare yira la, o tun ye fila masakɛ dɔ ye, ko a ka t'o denmuso ɲini, ko denmuso 7 de b'a bolo. N'a taara, ale bɛ ka kelebe bila dɔ sen na. Kelebe ye joli de ye, a joli tɛ kɛnɛyabali. Donc a y'o bila denmuso dɔ sen na, a mana taa k'o ɲini. Sisan hakɛ to, jinɛkɛ in ne y'a fɔ a ye o yɔrɔ o cogo la. Jinɛkɛ in de y'a fɔ Sunsan ɲɛna. Taa muso ɲini. Taa muso ɲini. Nka taa Alu Sangare fɛ yen, fila masakɛ don. A denmuso 7, kelebe bɛ min sen na, i k'o de ɲini. Donc a taara ka taa Alu Sangare fɛ yen. Alu Sangare y'a denmuso 6 in bɛɛ yira a la. A ko e t'o fɛ, ko kelebe bɛ min sen na, k'a b'o de fɛ. O ye dugulenka ye. Donc Alu Sangare ko a ma, aa, nin kɔni joli de b'a sen na. An t'a dɔn ko mɔgɔ yɛrɛ bɛ sɔrɔ. N'i sera ka nin ka joli yɛrɛ kɛnɛya, ne b'a d'i ma. A taara n'a ye, komi jinɛkɛ in de y'a joli bila a sen na, a y'a dɛmɛ ka joli in furakɛ k'a basi k'a ban. A seginna ka taga ni a denmuso ye, ko denmuso filɛ. Aa, denmuso in yɛrɛ kɛnɛya ko ɲana fa ɲɛkɔrɔ. Fa tun bɛ ka muruti ka fa tɛ denmuso d'a ma. Ɔ, ɲamakala b'a bolo, n'an b'a fɔ ko mabɔ, u de ko ko ayiwa, Alu Sangare ma, a ko hɔrɔn ye a dalakan ye, e de y'i kan di bamanankɛ ma k'a fɔ n'a sera ka denmuso furakɛ, i b'a d'a ma. Ɔ, o kɛnɛyalen, i bɛ fɛ ka muruti o la, n'o kɛra i ma kɛ hɔrɔn ye. Alu Sangare ko ko ɔ, ka da mabɔkɛ ka kuma ma, n bɛ denmuso in d'a ma. Masakɛden tun don, a y'a d'a ma k'a kɔɲɔbɔ, a y'a fɛn bɛɛ 100 bila a kun. Mabɔ ninnu yɛrɛ, u yɛrɛ fana bila an bɛnbamuso in ka minɛn kɔnɔ. Bɛnbamuso in tɔgɔ ye ko Dugɔn Sangare. A y'a mabɔ ninnu bila ka minɛn kɔnɔ ka na di Sunsan ma Darigo. O kuma dafara. A kɛra ayiwa kɔɲɔba ye o la. O de kosɔn mabɔw, olu de ye masasiw ka ɲamakala fɔlɔw ye, sabula olu de bilara an bɛnbamuso kun ka na di an bɛnbakɛ Sunsan ma. A don na Sunsan tun bɛ Darigo. Ɔ, komi a kɛlen ka muso furu ta, ayiwa, Ala y'a kɛ a y'a denw fana sɔrɔ. A denkɛ fɔlɔ, n'o ye masa ye, a y'o tɔgɔ da jinɛkɛ in yɛrɛ la. Ale b'a ko jinɛ masa, mais Darigokaw b'a fɔ ko Sunsan masa, Sunsan ka masa. Jinɛ masa, an bɛ tɔgɔ in mɛn o. Voilà. Donc Sunsan masa, ale kɔrɔbayara. Sunsan y'a ɲini Darigokaw fɛ, a y'a yɔrɔ min di a sɛnɛ yɔrɔ ye, n bɛ fɛ ka taa buguda dɔ sigi yen, komi kɔlɛ bɛ ka bonya, ni n ka denbaya bɛ taa sigi yen. Ɔ, Darigokaw yɛrɛ y'a kanbelenw labɔ ka taa fara masa ni a fa Sunsan kan ka yɔrɔ jɔ ka ji koori a la, n'an b'a fɔ ko tata. Ɔ, u yɛlɛmana yen, kabu b'a fɔ Sunsan ka buguda, Sunsan ka buguda, fo ka laban ka yen kɛ Sunsanna ye. Yen welela ko Sunsanna. Ɔ, u b'o sigi la, maraka tun bɛ taga jɔn san ayiwa jamanaw kɔnɔ, u bɛ se taa n'a yɔrɔ la k'a feere. Don dɔ la, marakaw n'u ka jɔn nana. Jɔn ninnu tun ka ca, dɔw b'a fɔ ko jɔn 740. U nana Darigo. Cɛn ko ka ca. A don Darigo masakɛ k'u ma ko n'a bɛ si, ko sutura yɔrɔ min bɛ yan, k'o ye Sunsan ka yɔrɔ ye, a ye taa yen nɔ, a ka taa si yen nɔ, ji koorilen bɛ yen na, yen bɛ mɔgɔ sutura yɔrɔ. Lakana bɛ yen. U taara ka taa yen. Ayiwa, Sunsan ni jɔn ninnu ye ɲɔgɔn ye, u ye ɲɔgɔn fo. U kɛlen ka ɲɔgɔn fo, a y'u bɔyɔrɔ ɲininkali kɛ. Sunsan y'a u y'u bɔyɔrɔ fɔ Sunsan ɲɛna. A dɔnbagaya yɛrɛ nana don ni Sunsan cɛ, sabula n y'a masaso na fɔnfɔ f'u ɲɛna, kɛlen ka u bɔyɔrɔ fɔ. Sunsan ko a nin yɛrɛ tun ye anw ka jamana de, anw yɛrɛ fana bɔra nin yɔrɔ de la ka na. Donc dɔnbagaya nana. A nana dɔnbagaya ye. Ɔ, Sunsan k'u ma, jɔn ninnu, yalima ni mɔgɔ min sera ka aw bɔ nɛgɛ la, a bɛ k'a tigi ma hɔrɔn ye wa? Awɔ. O ko ni maa ma sera ka kɛ sababu ye k'anw bɔ nɛgɛ la, anw tigi ma fisiriwale ye. Ɔ, su kora, u matigi ninnu sunɔgɔlen, Sunsan y'a jɔn ninnu bɔ nɛgɛ la. Ɔ, u y'u matigi ninnu yɛrɛ kɛlɛ, dɔw bolitɔ taara don Darigo. Ayiwa, Darigo masakɛ yɛrɛ fana wulila k'a fɔ a bɛ matigi ninnu dɛmɛ jɔn kan, mais o n'a sɔrɔ Sunsan a ka ji kɔnɔna a armé tun don, sabula maramafɛnw tun b'a bolo. Donc a y'o di jɔnkɛ 740 ma, u sera ka matigi ninnu kɛlɛ o yɔrɔ la. Sunsan fana ye masaya sɔrɔ Sunsana ye ka fara Darigo mara bɛɛ kan. U bɛɛ farala a kan ka se ka, ayiwa, Sunsana mara kɛ. Ɔ, a y'a denkɛ fɔlɔ min sɔrɔ, n'o ye masa ye. Sunsan kɔni y'a ka mara kɛ Sunsana fo ka taa se sanji 40 ma, fo ka taa se a sa ma. Mais n y'a f'i ɲɛna cogo min, Baramangolo siw fana bɛ Segu. Olu ye Bitɔn ka allié ye. Bitɔn bɔra Baramangolo de la. Ɔ, nka masa o bɔra Sunsan de la. Masa nana mara ta. Masa yɛrɛ tile la, Bitɔn tun bɛ bɔ, ayiwa, Segu saliba o saliba ka na masa salima fo Sunsana. U ma na, u bɛ se ka tile 1, tile 2, tile 3 kɛ. Donc balimaya tun bɛ O ni ɲɔgɔn cɛ. Sunsana ni Segu cɛ. Donc masa o évoluera ten. Masa de kɛra farafin masakɛ fɔlɔ ye min ye farafin marafa dilan. O sɔrɔla ani Marocain ka collaboration na. Awɔ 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 Donc ka farafin marafa dilan ani a mugu, a mugu a n'a nɛgɛden, ale de kɛra masakɛ fɔlɔ ye farafinna ka se k'o dilan. Donc o ye fɛn ye sɔnni kan ka sigi min kan. Tiɲɛ don. Donc masa fana, Ala barika la, a y'a den caman sɔrɔ, sabula fa y'a ladilikan fila d'a ma yanni fa bɛ sa. A ko masa ma, n'i k'i ka kɛ jamatigi ye, fɛn damadɔ bɛ i b'i janto la. Ko jumɛn ni jumɛn? A ko fɛn min mana donna na, ne danna muso kelen de ma, ne y'a dugɔn sangare kelen de furu. Mais masa, i jija i ka muso caman furu, i bɛ den caman sɔrɔ. Awa, n'i y'a denw fana sɔrɔ, i denmuso u di cɛŋanaw ma, u di, ayiwa, cɛw ma minnu ye kokɛlaw ye, minnu bɛ s'u dusukolo la, u bɛ sigi i fɛ ka i ka jamana baara. Nka kan'u di, ayiwa, setigiw ma minnu n'u bɛ taga, mais u di senkolaw ma minnu bɛ s'u yɛrɛ kun, u yɛrɛ nikun na. Donc masa a y'a muso caman furu o cogo la ka den caman sɔrɔ. Ɔ, dɔw yɛrɛ b'a fɔ a y'a denkɛ 60 ni dɔ sɔrɔ. Awɔ awɔ Mais anw masaso fɛ, denkɛ cɛ 12, masa y'o de sɔrɔ. awɔ awɔ Donc o denkɛ cɛ fɔlɔ, o ye masa Sayikolon ye, o ye masa denkɛ fɔlɔ ye. Denkɛ cɛ filanan, o ye Musire Bilen ye. Cɛ sabanan, o ye Npɛnɛ Falen ye. Cɛ naaninan, o ye Duwa Forokɔrɔ ye. Cɛ duurunan, o ye Ɲabilen Cɛman ye. Cɛ wɔɔrɔnan, o kɛra filanin ye, u b'a ko Seri ni Ala ye. Wolonfilanan, o fana kɛra filanin ye, u b'a ko Dunkɔrɔ ni Baje. Cɛ 10nan, o ye Sɛba Mana ye. 11nan, o ye Masa Buwakari ye. Cɛ 12nan, o ye Deniba Bɔ ye. Donc Deniba Bɔ, ale de kɛra masa ka lagare ye, masa ka den kɔsa ye. Ɔ, nka o bɛɛ la, a ye musoman fana sɔrɔ, denmuso 7, a y'o sɔrɔ. O denmuso 7, ayiwa, a sera ka olu fana u di cɛŋanaw ma. A y'u di cɛŋanaw ma cogo min u bɛ se ka sigi a fɛ ka se ka jamana baara ka fara a ka forobajɔ ninnu fana kan. A y'a cɛ kɛmɛ, cɛ bi bi cɛ 700. Awɔ awɔ Donc ka se ka fara o kan. Donc denmuso fɔlɔ, o ye Folon ye. Denmuso filanan ye Folokɔrɔ ye. Denmuso sabanan ye Wadi ye. Denmuso naaninan ye Lile ye. Denmuso duurunan ye Tufane ye. Denmuso wɔɔrɔnan ye Tuguru ye. Denmuso wolonfilanan ye Sɛta Masa ye. I b'a fɔ ko masa Sɛta Masa, Sɛta Masa ye masa ka denmuso wolonfilanan de. Ɔ, a y'a nin den ninnu sɔrɔ. Sunsan kɔni tile banna, masa fana y'a tile kɛ. Masa de den ye ninnu ye. Ninnu fana y'u tile kɛ, sabula n y'a f'i ye cogo min, anw ka tabiya la, fanga ye den ni fa, kɔrɔ ni dɔgɔ. Donc ni fa banna, denkɛ fɔlɔ de bɛ sigi. Donc masa Sayikolo, ale sigira fanga kunna, nka ale ma kɛ maa si ma ye kalo 6, ale ntanyana. Ale ntanyana, Musire Bilen de b'o nɔfɛ. Mais Musire Bilen fatura kabi masa tile. Donc Npɛnɛ Falen, ale de y'a fanga ta. Ale y'a fanga ta Sunsanna k'a tile kɛ. Mais Pɛnɛfale fana fatura, Dɔ Forokɔrɔ nana. Ɔ, Dɔ Forokɔrɔ de tile la, masasiw u ni Segukaw fɔra ɲɔgɔn kɔ. Donc nin ye masadenw de ye sisan. Masadenw u ni Bitɔn ninnu u bɛ Segu, u fɔra ɲɔgɔn kɔ k'a sabu kɛ ayiwa ko dɔ ye. Ɔ, Segukaw a waatiw jama ka ca, u y'a Sunsanna ci, u y'a Sunsanna ci. Ayiwa, Sunsanna tilen, ayiwa, u funtira ka u ɲɛsin Karata ma, n'o ye tilebiyanfa ye. Ɔ, masaden ni yɔrɔ ni kɛlɛ kɔnɔna na, dɔw bɛ to. O don. Masaden saba de tora, denkɛ cɛ saba de tora minnu ma to kɛlɛ nɔ. O ye Sɛbamana, Masa Buwakari ani Deninba Bɔ. Musoman kelen min tora, o ye Seta Masa ye. Ɔ, ka fara masa ka hɔrɔn tɔw kan, a n'a ka jɔnw, a n'a ka jeliw, a n'a ka numuw. Ɔ, olu de bɔra Sunsanna sisan ka ɲɛsin tilebiya ma. Ɔ, ni i bɛ bɔ yɔrɔ la, i bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ, tile kelen tɛ se, tile 2 tɛ se, hali kalo kelen tɛ se. Tiɲɛ don. Ɔ, masasow bɔra nin bɔcogo dɔrɔn Sunsanna ka ayiwa Karata magɛn. Mais yanni u ka se Karata dun, u sigira Bɛlɛdugu ninnu kɔnɔ na, ka bɔ Bɛlɛdugu ninnu na ka taa Sebabugu ninnu na, ka taa Jangiride ninnu na. Ɔ, mais u ya bisimila yɛrɛ minɛ yɔrɔ min Karata kɔnɔna na, n'o bɛ jate, o ye Torogome ye. U sera Torogome, a don Jawaraw ka mara de bɛ yen kan. Mais yanni an bɛ se yen, masasiw u ni mɔgɔw du jɛra, u fana tun ye ayiwa comment dirais, tabaletigiw de ye. N'a fɔra tabaletigi, o kɔrɔ ye i ka masakɛ b'i bolo. Mais an n'u ka jɛ kosɔn, u jɛnna n'a ye tabale ka to masasiw dɔrɔn bolo. Ɔ, o dɔ ye kalankaw ye, an b'a fɔ ko konarew. An n'u olu de bɔra ɲɔgɔn fɛ ka se Karata. O dɔ ye jarisow ye, an n'u de bɔra ɲɔgɔn fɛ ka se fo Karata. Donc an selen Karata, an y'a ayiwa Jawaraw sɔrɔ yen. An y'a Jawaraw sɔrɔ yen, a don Torogome yen, an yɛrɛ y'a taamasiyɛn min sɔrɔ yen, an ka muso fɔlɔ min jiginna yen, o ye Bakɔrɔ. A jiginna Bakɔrɔ cɛman na. Bakɔrɔ cɛman a fana kɛra maa ye, maa yeleke. Ayiwa, ani taamasiyɛnw caman nana a n'a don min b'a yira k'a fɔ nin ye kɛlɛmasa dɔ nalen ye. O kɛra Torogome. O don. Ɔ, Jawaraw nana k'an bisimila, ka bonya k'an ye, ka karama k'an ye. An y'an dantigɛw ye. An bɔra Sunsanna, nka kɛlɛ de y'an tiɲɛ, kɛlɛ de y'an tiɲɛ. Anw ye masa ka falaw de. Donc masadenw a n'a mɔdenw, a n'a ka hɔrɔnw, a n'a ka jɔnw, n'a ka jeliw. O don. Ɔ, an nana Torogome, a don an ni ayiwa Jawaraw sigila ka kuma, u y'a bonya ka ɲɛ fɔ. A don an ko pour que mɔgɔw ka kɛ kelen ye, mun b'a yira? A don Sɛbamana de bɛ kɔlɛ ɲɛ. Mais Sɛbamana ale yɛrɛ fana den tun bɛ yen, n'o ye ayiwa Mamari Kanja ye. O ko pour que i ni mɔgɔ ka kɛ kelen ye, k'i b'i denmuso dɔ de d'a ma. Masaso y'u Sɛbamana y'a mɔdenmuso dɔ ta o don ka di Jawaraw ma furu la. Hali bi o kabila bɛ Jawaraw cɛrɔ. Donc Jawaraw ka kabila ɲɛ fila de ye, Jawara Dabo ani Jawara Sagonɛ. Donc an sigilen yen ni an ye waatinin kɛ, an bugunna Jawara ninnu yɛrɛ fana ɲɛkɔrɔ. U fana ko ko an ka tɛmɛ, an ka na Karata marakaw cɛrɔ. An tɛmɛna ka na Karata marakaw cɛrɔ. A don Suruku Joni Dabo, ale de bɛ Karata marakaw kunna. A tun sigilen bɛ Lanbanba. Lanbanba, o bɛ Jawunte Kamara komini Kafo mara kɔnɔ bi. Kulubalikɛ. Inshallah. N ma kuma tigɛ la, komi telila baara ye waatila baara de ye. Kosɛbɛ. N'i ma fili fiyewu, e ko ko nin ye aw selen yɔrɔ jumɛn sisan, marakaw? Karata marakaw cɛrɔ. Ɔ, o yɔrɔ jumɛn sisan? O bɛ Lanbanba. Ɔ, o bɛ Suruku Joni Lanbanba. Dabo. Ɔ, donc sisan aw continué la, a taara sigi yen sisan ko di? Awɔ, Jawaraw y'an latɛmɛ ka na marakaw cɛrɔ, Karata marakaw cɛrɔ. A cogo sisan, baasi tɛ. Inshallah. Sisan n ma kuma tigɛ la, komi fɔ kelen tɛ kuma ban, hakili de b'a to a dafa. An bɛ e fo kosɛbɛ. Inshallah. Dramani Kulubali. Inshallah. Masasiw tɛ wa? O don. Nin ye tiɲɛ ye. Karata marakaw. Sisan o la, an b'i fo k'i waleɲuman dɔn. Inshallah. K'a fɔ telila baara ye waatila baara de ye. An ma kɔrɔfɔ tigɛ la fiyewu, mais an b'a fɔ kanuɲɔgɔnw fana ye, nin tariku ye, a ma dan sira la. An bɛ tariku in tɔ fɔ ne k'a lase. Bon, sisan y'a sɔrɔ maa caman ko ko e ko a ye kɔrɔfɔ tigɛ a la. Donc a ma tigɛ, baara n'a cogoya de don. K'i fo k'i waleɲuman dɔn Diyara n ye. Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Inshallah. Ka segin ka Karitakaw bɛɛ lajɛlen fo. Inshallah. Madama ka Kulubaliw bɛɛ lajɛlen fo. Inshallah. Minnu bɛ yafama ba la o yɔrɔ sɔrɔ nin zone in kɔnɔna na, k'a fɔ bɛɛ lajɛlen fana ni waati na, Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, k'aw fo ka waleɲuman dɔn aw ka ɲɛmadali ani aw ka kulomajɔ la. An sera ka min fara ɲɔgɔn kan bɛn tuma ye ka sanga ni masasiw ka tariku kungale ye, o bɛna nin mɔ. Ni Ala ma baasi kɛ an ni aw la, n'Ala ye waati fara anw ka kan ka anw kɛ waati wɛrɛ jɔn ye, an na tariku in tɔ sɔrɔ o kɔnɔna na. An b'a fɔ san'o cɛ, a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.